System go limanaw doctorate jango nyese bien turko la adama de la koy fiew fo ka soro iye bana nyini ka don la kari me ga sababu ga sika dangari ke adama de ke nyina mayala ko kele ke bo mo fare ko la wa o reti nye fiew fo ka soro iye la ko so nyuma segere afle aw koro e école de santé kala jata na polo fara chama institut de sciences médicales gore on veut ba ko ya kalaban kuba famiye santé bara nyuma yesa nimbara de beke école de santé na fara chamala école de santé kala jata on a fleke on bolo jigiye formation de qualité doctorate siraka meme se galo ka fo o ka démission ka futina yelenye o pela de lebi kala ni lakol so daga bana nuna o ko polo faro de flani cycle niveau de technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle no ye niveau bac infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wara o kofe aide soignant katafara matronika nimpele de desledo école de santé kalajata na bolo frachama institut de sciences médicales gorela aywa la collection ani la collection zomo aya sefa jona aka la collection inzegere yoni jema ka chaya utogole de cla on be kalabangura ya hôtel wasulu kofe de toy wali gele negatiru bamba 76 45 85 40 non média 20 80 22 20 Kala kala yesi Dutri ni war dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum wara tade o ko ni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numero flani warici war sera Allo ye war soro onyena tiere la koni sama be maminye konkomiti goshi ngonga sama mone i yere ta asongo ka no ni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni an mali an taye aya chifle kan galumbonda Yirimajo atete bugu 759 logements ulu mawbe se ga fako tare sabula minye école franco arabu khalifa alebna na daele yengoni mi demsenye alebe se ga kalange arabukana ka ke tuabukana togo sebe sara ote ulufe kalo mamunu medu ka jardin d'enfants na sa ulube wakelen sara kalo école fana no oye franco arabu kalanye ka damine première année na sa fo 7e olu fana be kalange yi o sara oye wa kerenye kalo demsenu no ye jardin d'enfants yi san konana olu ye wa konontonye wa minye makoro nu fana ye no oye mamunu be premier cycle konana olu fana ye wa konontonye école franco arabu khalifa ale dale lendo dongo do togosonu be kei minye demsenu nga kalanke ko nyuma arabukan ale ni tuabukana o école karamogo jolo mbubulu bara tabulo nyuan kama sa ukeleno ka pano solaire belebele sigi uka yorola minye jibo no ye chateau yo fana be ya sa demsenu nga kalam sega noga togomi ka damne ni wati na sa mamunu ngonumbe no lube yirimajo atete bugu sugu karafala no oye 750 logements mauye aye boli jona akata o deon togo sebe sabula togo sebe sara oye fuye ulufe kalo sa wa kele ngoni ibo sara ide aka kalana na kadi ye kalo saba fana iba sara walma bise ga bela jilen sara chien kele minye école franco arabu khalifa ye ale daele kunye ya sa ka demsen u ka siniye sigi u ka dine ko u ka jien famu ko nyuma u bise ga togomi ni mami ma fe ki den togo sebe walma ga nyini ngalike ka fami alika ko la ibe se ga negajuro sira ale laje 91 23 73 50 walma 89 44 38 88 école khalifa franco arabu ale nakunya awga demso nga sininya sigi o bambaliye dine famya ko nyuma minye ka jienda elewye sabula ulufe kala ani demso o de be fembe la jelenye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKSI Seukaufe demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo kata korobaya ma koro kulu fana dege bolla bara la fomni
waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar es Salaam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ, sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛ lamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen. U ma dan o ma min ye machiniste, agricole, carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ. Bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ yen u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min. N'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar es Salaam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar es Salaam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va pas trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais je ne sais pas ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45.
an bɛ a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni sɔgɔma. Ala k'an kisi janfa ma, Ala k'an kisi lebu ma, Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma, bana jugu Ala k'an kisi a ma, min ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 11 san 2024. aw ni sɔgɔma ko kura. Bi sɔgɔmada in na Amara Nun Keyita ale bɛ yan yaasa ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw sago sɔrɔ a la cogo min na. Kunnafoniw olu bɛna taa n'an ye yɔrɔba minnu na o ye bi min ye novembre kalo tile 11 ye. Sigida marabolo ɲɛmaa fɔlɔw n'o ye dugutigiw ye kabilatigiw ye ka taa se dubatigiw masa olu n'a bɛ f'u ma ko légitimité traditionnelle Amara bi y'olu tɔgɔla do ye. Do in kan ka ɲɛnamaya Bamakɔ kɔni ta bɛ kɛ CICB la. Ministre min bɛ seko ani dɔnko kunna ale ye welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma baara in hukumu kɔnɔna na. Ablaye Diop ale bɛ irisi la ni waati in na. Mali ni irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma ka sɛbɛnw kɛ a la, sɛbɛn minnu b'a to irisi yɛrɛ bɛ se k'a ka baaraw kɛ lafiya ni basigiw kɔnɔna na. Ani k'i sinsin o sɛbɛnw kan o baaraw bolodɔni dɔw bɛ senna irisilakaw fɛ yen lajɛ senfɛ lajɛ min ni o ye irisi ni farafinna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'o bɛ tali kɛ sɔrɔko ta nasira la. Ministre d'État, ministre de l'administration territoriale, porte-parole du gouvernement n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale bɛ Arabi Saoudite kaw fɛ yen. Saudi ala sa jɛrɛba bɛ yen yaasa cɛncɛn fo ka jamana bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min jamanakuntigi de kun welelen don nka Ablaye ale bilara ka taa o kɛnɛ kan. Miliyari 1,266 o de bɛ tununa an ka jamana kɔnɔna na dunko juguya ni yuruku ka kɛ n'an ka baaraw kɛcogo ye. Yan foyila sifinw olu ye u tɔgɔla so kura sɔrɔ so in kurumo karila kunungo ministre Abdul Kasim Fɔnba fɛ min ye jamanakuntigi tɔgɔla nɛgɛsoboli fana tun bɛ ka kɛ ɲɛnakaw fɛ ministre a tun b'o kɛnɛ kan. Fura minnu bɛ yen sa n'olu bɛ don yuru fɛ sa fura cɛjugu ninnu kɔni u nana cogo min an n'o ɲɛfɔ. Au Conseil islamique ka congrès bɔlen kɔ a ma sa fɛɛrɛw bɛ ka ɲini yaasa u bɛ se ka bɛn kelen ma cogo min ye bureau consensuel k'o sigi ka se ka congrès dɔgɔda nka bɛn tɛ ka se ka sɔrɔ a la. Lajɛ fɛn fɛn kɛra ɲɔgɔn ye fɛn fɛn kɛra a bɛɛ lajɛlen na tɔndenw ko ka taa kalata la. Mozambique Mali o ye juma nata in ye Mali dege karamɔgɔ a n'a nɔfɛma olu kɔni sera ka bɔ kɛnɛ kan ye min ye joueurs ye olu bɛ taali daminɛ bi ani sini. An b'a yira la sa k'a fɔ tournoi min ni fédération y'o sigi sen kan yaasa an ka tɔn minnu kan ka bɔ ka taa farafinna bɔlɔntanw na Joliba ni Stade olu fila kɔni ye se sɔrɔ kunungo a tɔn bɔlɔntan tɔ bɛna kɛ cogo min na sa ani a programme an na o da aw tulo kan nin ye an donga ye bi sɔgɔma in na. Amara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi sɔgɔmada in na an ka cadeau bɛ di général de division Umar Jara ma ni ale ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye n'anw yɛrɛ b'a wele ko baro kɛlɛtigi. Amara jɔn ko ala dɔngɔnɔ dugu maaw sɛgɛnna. Koro Bankas Duanza Banyangara a dugumisɛn ka dɔgɔ bi bingali ma kɛ min kan. Amara jamana ka kɛ ko sɔrɔsi minɛnw caman b'a bolo sɔrɔsi cɛw caman b'a bolo o fan dɔ mɔgɔw ka kɛ kule la san kalo 12 ni ɲɛfɔli ma kɛ mɔgɔw t'a faamu. Jamana in ka bon a kɔnɔkow ka ca. Bi yɛrɛ ni fɛn ka gɛlɛ bi Mali la o ye kuma ye. I y'a fɔ cogo o cogo a ti bɛn dɔw ma a bi bɛn dɔw ma. Ala de kɔni bɛ maa sutura i yɛrɛ fana ka i taabolo ni diinɛw la i b'a fɔ ka da ŋaniya min kan Ala b'i minɛ o ma nɔn tɛ. Ni maa min ko bi ko kuma ka nɔgɔ ye ngalon tigɛ
amara nga jɛnatigɛ foyi ma nɔgɔ n'i bɛ don ko o ko la i bɛ don a ka degun a n'a lafiya nin waati in na tile 2 in na dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na kulekan bɛ ka caya an ye maaw caman ye dusukasi fɛ u b'a fɔ yɛrɛ kuma dɔw la ko est-ce que armée yɛrɛ bɛ se ko la u b'a fɔ kuma dɔw la yɔrɔ dɔw bɛ ka lakana munna pan bɛ kɛ olu kunna u b'a fɔ kuma dɔw la a bɛ fɔ ko nin b'aw bolo nin b'aw bolo nin se bɛ aw ye munna aw tɛ anw lakana amara dɔngɔnɔdugu gɛlɛya ni Mali fansi gɛlɛya tɛ kelen ye san 2020 n bɛ se k'a fɔ san 2018 ka na se san 2020 ma ne ye tagali min kɛ dɔngɔnɔdugu la hali m'o kɛ Segu amara n ye min faamu o ye dɔngɔnɔw yɛrɛ dɔngɔnɔw ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ sigi la ye mɔgɔ mɔgɔ bolo bɛ yen ko o bɛ baara la dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na i kɛra Mali fan o fan mɔgɔ ye a bɛɛ lajɛlen ni dɔngɔnɔw hamina ye kelen ye basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na u ka baara kɛ i n'a fɔ u tun bɛ cogo min kɔrɔlen nka ko n'a tigi de bɛ yaala dɛ an ye mun lakɔlɔsi kabi a waati i bɛ ka tile don an y'a fɔ ɲɛmaaw ye aw bɛ ka min kɛ o tɛ nin fura ye dɛ aw b'aw kɔngɔn fa député kɔrɔ maire kɔrɔ directeur kɔrɔ projet ɲɛmaa kɔrɔ maa maa bɛ yen k'o ye baara kɛ fulaw ni dɔngɔnɔ kunda aw b'o ɲɛmɔgɔw de cɛ ka yaala ni olu ye dɔngɔnɔdugu ni ɲɔgɔn cɛ ko aw nana bɛn ni kelenya ɲini amara n y'a fɔ a tiɲɛ caman n ko nin t'a fura ye aw bɛ dɔngɔnɔw ka ɲɛmaaw wele ka fulaw ka ɲɛmaaw wele ka sigida maaw wele ka maa wɛrɛw wele k'olu cɛ ka taa k'olu de ka taa fɔ ko fɔkabɛn ni cɛfɔ ni fɔkabɛn ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ amara mɔgɔw sigilen don Bamakɔ yan olu de b'a fɔ gouvernement ɲɛna a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan n'i sera mɔgɔ min ka misi ma n'i sera min ka foro ma n'i sera min ka yɔrɔ ma awa an ka dugu de don an ka nin de don olu ye maire ye u ye député kɔrɔw ye olu bɛ mun ɲɛdɔn bi tiɲɛna u bɛ mun de ɲɛdɔn e bɛ Bamakɔ yan e ka dugu yɛrɛ maire yɛrɛ mandat banna a san 110 ye bi ye e tɛ député ye tuguni kala minnu ye kala ta e ko dɔw ye kɛ député olu dɔw yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni e bɛ ka yɔrɔ min kofɔ k'i y'o député o yɔrɔ yɛrɛ t'o cogo la tuguni nka e bɛ Bamakɔ yan e de b'a fɔ sɔrɔdasiw ye a n'a ye nin kɛ tan ne bɛ min fɔ faamaw ye n bɛ min fɔ sɔrɔdasiw ye maa minnu bɛ dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔ u k'olu yɛrɛ ɲini dɛ dugutigi jumɛn bɛ yen k'a b'a ka dugu kɔnɔ bi n'a sigilen don denmisɛnninkuntigi jumɛn bɛ yen k'o bɛ kɛnɛ kan n'o sigilen don yen forotigi jumɛn bɛ yen fila jumɛn n'a ka misiw bɛ yen mɔgɔ jumɛn b'a ka buguda la a y'olu ɲini a k'aw n'u ka kuma dɛ degun jumɛn de bɛ aw kan sa n'o tɛ Bamakɔka ninnu ye dɔ kɛ kuma na ten ɲɔgɔn ye tɛ ɲɔgɔn ye taali tɛ taali ye fɛɛrɛ tɛ fɛɛrɛ ye wa ONG minnu bɛ yen u k'a bɛɛ datugu ONG a bɛ da don o don ko insécurité e bɛ ka se ka baara kɛ o tuma ye ONG sugu jumɛn ye o tuma ye jinɛmori ye aw ONG fana aw de bɛ tuguni ka taa fɔ dugu ɲɛna a ye bɛnkan signé o ye ONG de ka baara ye marifa min bɛ don yen a marifa tɛ dilan dɔngɔnɔdugu la koyi mugu usine ni entreprise de sigilen don olu bɛ balo nin bɛɛ lajɛlen na n'olu de bɛ ONG ninnu financer olu ONG bɛ taa ka bɔ yen cogo di kɛlɛ dafagaba mana kɛ kɛlɛ ɲagaba ye sufɛ kɛlɛfagala sufɛ fɛn na kɛlɛla juguya la o ti ban dɛ don o don i b'a dɔn o yɛrɛ fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la armée bɛ bɔ kuma caman k'a bɛ taa waleya dɔw kɛ k'a bɛ fɛ ka fɛn dɔw sigi sen kan mɔgɔw yɛrɛ bɛ téléphone ta depuis sigana bɛ a la Amara sa f'a kɛra kɛnɛkanda ye ni sɔrɔdasiw ye fɛn fɛn labɛn k'u b'a kɛ u bɛ taa sɔrɔ a tigiw tɛ yen u wulila walima dugujukɔrɔmugu bɛ don u ɲɛ
armée fana k'a lajɛ sira ninnu kan sisan yɔrɔ minnu na kariw bɛ minɛ tuma bɛɛ an b'a dɔn u ka fɛɛrɛ kura sigi olu la u ka anw minnu bɛ Bamakɔ yan dɛ anw expert international fɛnw a y'anw to yen a ka taa dugu kɔnɔ jɔn de bɛ yen k'o ye dugutigi ye dugutigi problème jumɛn bɛ yen musokuntigi problème jumɛn bɛ yen kamalenkuntigi opérateur ni fɛn minnu bɛ kɛnɛ kan mun de bɛ yen Amara e opérateur ye e bɛ se cogo di ka moto 300 commande ko ka taa Dɔngɔnɔdugu la o bɛ taa di jɔn ma e yɛrɛ ni Ala cɛ o bɛ taa di jɔn ma n'o minɛna olu mɔgɔw de wuli ka taa chambre de commerce mɔgɔw fɛ yen yan ka taa fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna vraiment ni an ka militant de an ka mɔgɔ mais jamana bɛ jɔ cogo jamana bɛ taa ɲɛ cogo di nin ko kan o bɛ ɲɛnabɔ cogo di ni sera ni baratara vraiment ça c'est ma commune il faut faire attention commune san joli ni Bamakɔ e tɛ commune yɛrɛ dugudenw da dɔn tuguni yɛrɛ e tɛ ka wolo sɛbɛn d'u ma e tɛ ka fosi d'u ma e dalen do yan ka sew ni fɛn bɛɛ b'i bolo e tɛ ka se ka taa dugu yɛrɛ la e bɛ mun dɔn commune na tuguni gouvernement mɔgɔw ni sɔrɔdasiw ka bɔ olu mɔgɔw lamɛnni la kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen bi olu de b'a dɔn degun min b'u da la accord minnu bɛ ka signé u k'u ɲɛɲini Dɔngɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen maa fɛn fɛn bɛ yen ko marifa b'a bolo sɔrɔdasiw k'u fara u ka kulu kan Amara n bɛ nin f'i ɲɛna bi n'u ye Toloba ninnu ka mɔgɔw ani maa wɛrɛ minnu bɛ yen k'u b'a fɛ ka baara kɛ n'u ye u don sɔrɔdasiw ka gun kan k'u lana o la ONG kirikara minnu bɛ munumunu na k'a bɛɛ ci k'a bɛɛ dulon ka bɔ yen fɔlɔ Amara ka tila ka dugudenw yɛrɛ ɲininka u ka degun na i k'i sigi k'a la n'i bɛ dugu ciko kuma mɛn wa armée fana k'a ka fɛnw effectif fana renforcer parce que fɛn dɔ bɛ nin ko in jukɔrɔ i b'a ye dugu kelen cili i b'a video ye siɲɛ 20 fa suguya dɔ la f'i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ o dugu kelen don politique fɛrɛw fana tigɛlen don bi bɔlɔlɔw sanfɛ k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen na juguya don o don ka tasuma kɛ kow kan fɛn kelen i b'a ye siɲɛ 120 a tɛ ka kɛ maa wɛrɛ fɛ maa minnu dalen don Bamakɔ yan k'olu ye politique ɲɛmɔgɔw ye k'olu ka zone don olu ka kin don olu ka dugu don olu ka kabila don e bɛ mun ɲɛdɔn bi tiɲɛ na tiɲɛ min bɛ yen bi e bɛ mun ɲɛdɔn a la Amara e b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko Mali dugu dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ye ko Yɔrɔ i bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka Burukina cɛci ka sɔrɔ ka taa s'a dugu ma e b'o dɔn wa bon o bɛ Dɔngɔnɔdugu la a bɛ Koro kɔfɛ tamati min bɛ sɛnɛ yen a tamati ɲɔgɔn tɛ Mali bɛɛ anw taara ka taa ɲɛ da o kan an taar'u bila f'u ka dugu la i bɛ boli ka bɔ Mali kɔnɔ ka don Burukina kɔnɔ a bɛ droit de ɲini tuguni ka sɔrɔ ka traverser kɛ ka taa don o dugu la a bɛ Mali fɛ a tɔgɔ ko Yɔrɔ Dɔngɔnɔw tulo bɛ na o Amara dugu bɛ yen depuis ko daminɛna u ma u ka taabolo bila degun kɛra cogo o cogo u ma wuli ka bɔ u nɔ na u sigilen don Birikakaw an b'u fo Bankasi ni Koro ni ɲɔgɔn cɛ dugu maaw caman de bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ bi munna gouvernement tɛna olu ɲininka munna marafatigiw tɛna olu ɲininka munna u tɛna dɔn kun jumɛn na olu bɛ ka accord ta kun jumɛn na u bɛ ka bɛnkanw kɛ kun jumɛn na u lafiyalen tɛ Amara nin bɛɛ lajɛlen birisa ɲagaminen don munna kun jumɛn na parce que mɔgɔw de bɛ Bamakɔ olu b'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a don tan a y'a bɔ tan tant que sɔrɔdasiw bɛ k'olu lamɛn baara tɛ ɲɛ a tɛ taa ɲɛ dɛ fɔlɔ an tun b'a fɔ ko biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan ni biɲɛkala yɛrɛ y'i dogo dun jɔnni b'a ye an b'o de ban kun kan bi Dɔngɔnɔdugu an b'a dɔn maa cɛsirilenw bɛ yen kabila ma bɔ kabila la siya ma bɔ siya la a bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye min ye u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min k'u ka sɔrɔw kɛ gouvernement sisan sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaw u ka taabolo falen fɛɛrɛ mun tun b'u bolo u ka fɛɛrɛw b'u bolo dɛ n'o tɛ dugudenw tɛ min faamu l'armée monte en puissance Dɔngɔnɔdugu bɛ ka ci don o don kasi bɛ ka caya don o don tiɲɛ don mɔgɔw bɛ k'a tɔ lajuguya nka dɔw bɛ ka kɛ fana u k'a lajɛ ten u k'a lajɛ parce que anw ka kunfin jate anw ti kɛlɛ sɔrɔdasi kow ɲɛdɔn mais an ɲɛ bɛ mun kɔni na o ye k'a fɔ wulikajɔbaw o se bɛ an ka sɔrɔdasiw ye bi a yɔrɔ la cɛsiri caman b'u ye an b'u ka degun mɛn koyi an b'a dɔn n'u wulila mɔgɔ bɛ telefɔni ci ka misikasiw da an b'a bɛɛ kalama an bɛ caman mɛn a la mais n'u ye fɛɛrɛ sɔrɔ ka baara kɛ ni population yɛrɛ ye u k'u kɔnɔna jɛya ɲɔgɔn ye
amara kalo wɔɔrɔ i b'a mɛn ko mankan tɛ ka kɛ yen parce que bi yɔrɔ yɔrɔ ka jugu an ka yɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ bi a bɛɛ y'ale yɔrɔ in de ye min bɛ yen et puis maaw k'u kɔlɔsi kunnafoniw na fana kunun k'o sɔrɔ dɔw b'a la ko moto 300 bɔra ko bɛ k'i kunda ka i ka nkalonfin nkalon ma tɛmɛ a kan u nana ni minɛnw ye u bloquelen don ba kɔfɛla ye dɔ de la stratégie militaire ko kama n tɛna n'a dugu tɔgɔ fɔ mais sɔrɔsiw b'a kalama u ka position dɔnnen don maintenant u bɛ mun kɛ u bɛ nin fɔ yaasa ka kayikaw jatigɛ k'a sɔrɔ baara bɛ ka kɛ Moti ni Segu mara in de kɔnɔna na ye armée ye gosili laban minnu kɛ kɔsa in na o kɔlɔlɔ dɔw de don minɛnw de nalen don bon ko fana dɔ o fana ye mɔgɔ dɔ fana ta ye o fana bɛ fɛ maga kana k'o la mara o la ne ko k'aw ka recherche scientifique minnu bɛ Bamakɔ k'u dabɔ nin ko in na e sɔrɔsi ɲɛmɔgɔya kɛ i tilar'o la i bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la i ye maire kɛ i ye député kɛ i ye ministre kɛ i ye gouverneur kɛ i ye nin bɛɛ kɛ ka tɛmɛ e de bɛ Bamakɔ e ko ne min bɛ Togoda la k'e ka ne kungo ɲɛnabɔ e bɛ se k'o ɲɛnabɔ cogo di ne bɛ sɔn cogo di e k'o ɲɛnabɔ wa ONG minnu bɛ munumunu salo la gouvernement ka ONG bɛɛ jɔ ONG tɛ dɛ kɛlɛla juguyalaw don ONG si tɛ se ka kɛ bi aw ba olu bɛ k'a fɔ cogo min ko insécurité bɛ yen n'o ye tiɲɛ ye o ONG bɛ se ka kɛ cogo di ale bɛ se ka baara kɛ cogo di o b'ale ye jinɛmori ya ale bɛ baara kɛ cogo di sinon kɔni mɔgɔw bɛ yen minnu sigilen don fana politique ko ta na sira fɛ k'a ko la juguya fɛn kelen mana kɛ a bɛ k'i ɲɛna ko non ko diɲɛ yɛrɛ wulila dɔngɔnɔdugu la mais nin bɛɛ la amara an bɛ mɔgɔ cɛsirilenw fo minnu bɛ ka se k'u ka sumanw kan minnu bɛ k'u jija gɛlɛya n'a ta bɛɛ minnu ma b'u nɔ na u ka dugu n b'u fo dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a daminɛ Koro kana fɔ Baɲaŋara Bankasikaw an tɛ ɲinɛ u kɔ min ye Duwanzakaw ye u bɛ degun min na an b'a kalama ka taa se Ɔnbori sira la maa minnu bɛ yen n'u bɛ degun na an b'a bɛɛ kalama nka gouvernement a ka marifa falen ka bɔ a kamankun dɔ la ka taa kamankun wɛrɛ la yaasa yɛlɛma bɛ se ka don bi dugudenw dalen don sɔrɔdasiw la dugudenw jigi ye sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasiw ka se barika ka bon mais amara camancɛ in ɲagaminen don cogo min bi dɔngɔnɔdugu ni Segu mara ɲagaminen don cogo min bi ani Mɔti mara ni San n'i ma farati n'i b'a kɛ cogo sugu dɔ la su dɔ bɛ taa bɔ o fana y'a damana kuma ye donc nin ye baro kɛlɛtigi ka cadeau ye sɔgɔmada in na a k'a minɛ ni barika ye. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 900 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 900 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondon ye n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logements maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔsɛbɛ sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di i ye kalo saba o kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye
ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école Kalifa Franco Arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Sheikh Tidiane Seck kama fo min ye Black Buddha ye a ka laseli la tamama dɔnkili in tɔgɔ ye o y'o ye amara an bɛ to halisa ale lakanabaliya ko hukumu kɔnɔna na Nampala ale bɛ Segu mara la nin waati na chauffeur minnu tun bɛ taa Nampala u y'a jira k'a fɔ ko degun bɛ u ka baara la kosɛbɛ a chauffeur caman bɛ yen u tɛ se ka taa Nampala tuguni Nampalaka caman fana y'a sigiyɔrɔ bila nin waati na ka taa Fasala Fasala yɛrɛ taali o gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula Bamanciwale ni wale kɛbaaw kɛlen don ka ngamu da fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa n'o ye chauffeur ye sa n'i y'i kunda yen kɔni ka eta fila ani cɛ tigɛ nka min ye ko in balana ko ye Mali chauffeur minnu bɛ yen n'olu bɛ a bolo ninnu sira ninnu kan o de ye k'a fɔ Moritani mɔbiliw olu bɛ na fo ɲɔnɔn sugu la ka segin ka taa fosi tɛ kɛ olu la nka min ye Mali chauffeur kɔni ye a tɛ ku i la chauffeur kelen yɛrɛ bɛ u y'o minɛ siɲɛ 3 k'o bila nin waati na o yɛrɛ fo ka chauffeur ya kasa ci a nun na Amara u y'a jira sa ko min ye Moritani kan ninnu kɔni ye u bɛ munumunu de ka taa tɛmɛ ni jura de ye ka sɔrɔ ka na u yɛrɛ sɔrɔ fo ɲɔnɔn kɔnɔna na olu ma min faamu olu tɛ se ka taa munna ninnu ka mɔbiliw fana bɛ se ka na ni ye chauffeurw kɔni caman bloquelen no bi Nampala ko kuma wa ou Fasala ko kuma wa u tɛ se ka taa sabula Bamanciwale ni wale kɛbaaw bɛ yen olu yɛrɛ ka fɛɛrɛ la sa n'a ma ɲɛ k'olu tɛ se ka taa Moritanikaw fana kana don kɛ o la ko ɲɛna sɔrɔ a ko la o parce que n'i y'a ye terroristes b'olu to u ka don ko dɔ bɛ u n'olu ɲɔgɔn cɛ o mais munna Mali taw fana tɛ se ka u ka baara kɛ donc chauffeurw o jɔrɔna de bɛ u la bi kosɛbɛ minnu bɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na ani minnu bɛ taa fo Mali ale ni Moritani dancɛ la a chauffeurw kɔni ye baara jɔ fɔlɔ Amara dutigiw dun don u tɛ se ka sigi ka mɛn ten cogo la u fana ka sira o de u bɛ jago kɛ o de kan u ye fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn tigɛ hali minnu ye munumunu kɛ u bɛɛ ye degun sɔrɔ a la u y'a ko jɔ nin waati na u tɛ ka se ka taa ni mɔgɔ si ye a sira fɛ wa min ye Nampala fana kɔnɔna ye tagali ka gɛlɛ segili ka gɛlɛ Fasala kɛrɛfɛ tɛ donc bi chauffeurw u kɔni u ko ko nin gɛlɛya in bɛ u kan nin sira in kan olu yɛrɛ kɔni min bɛ k'u kabakoya o de ye k'a fɔ Moritani mɔbiliw bɛ don u bɛ bɔ nka an ka mɔgɔ tɛ se ka sira minɛ gɛlɛya filɛ dɛ Amara ko an ka taa an ka pisiw ko ka taa olu sim tɛ sa wa ko ka taa Nina don la Amara kuma la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka anw ka gouvernement ale bɛ baara kɛ cogo min na quoi i hakili b'a la patrouille b'a tan ni fila fili la su ni tile sɛbɛn bɛ ka ɲininka mɔgɔw fɛ recrutement bɛ sen na carte d'identité tɛ yen carte Nina tɛ yen biométrie tɛ yen sɛbɛn tɛ maaw bolo sisan tuguni nin fana nalen filɛ a fara kan nin foyi ma fɔ jamanaden si ye ka kɔn ka bila yanni baara in ka daminɛ aw ko décembre kalo tile 15 ko ni mɔgɔ min b'a ta k'o bɛ tigɛ tiɲɛ don mais gouvernement kan ka fɛn dɔ faamuya depuis ale bɔra k'a fɔ ko a ye biométrie minɛ France la ko base de données bɛ an bolo kibaruya foyi ma di mɔgɔw ma a ko kan nka Amara degun fana ba kelen bɛ yen bi yɔrɔw ka falen don quartier la dɛ n'i taara carte distribuer yɔrɔw la yen fana falen don quartier la mɔgɔw ka t'u ka carte ta parce que mɔgɔ caman fana bɛ kuma na u ma taa carte de ta il faut que mɔgɔw ka taa fɔlɔ ka t'u ka carte retirer k'o minɛ u bolo e ma taa sɛgɛsɛgɛ e ma wuli k'i jɔ dɔ ye ne ɲininka ko ale ye numéro min ta carte fɛn na k'a y'a tenter siɲɛ caman ma dɛsɛ n k'i taara yɔrɔ min na ka t'i ka enregistrement ye n k'i seginna ka se a k'a ma se a taara a y'a sɔrɔ a ka carte bɛ yen u y'a bɔ k'a d'a ma donc mɔgɔ minnu fana bɛ yen tiɲɛ don gouvernement tɛ ka fɛn fɔ mais a fana ka wuli a ka taa carte ta yɔrɔ la carte tonnen don fan bɛɛ
ni tara yoro i dogale te be ta soro quartier kɛmɛ wolonwula kɛmɛ seegin bɛ yɔrɔw la donc mɔgɔw ka taa fɔlɔ ka t'o fana ta ni e ko a t'e bolo e arrondissement kɛ e ma wuli k'i jɔ e tɛ fɛ ka sɛgɛn kɛ k'a sɔrɔ e dun ye soli ka wuli ka t'i jɔ pour que i tɔgɔ ka se ka sɛbɛn i ka se ka ta ni papier fana dilanna ka d'i ma i bɛ t'o fana nɔfɛ o fana b'a la nka gouvernement fana k'a lajɛ nin waati in na u ka kuma mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ nin ko ninnu kunna a ko ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo u ka bɔ u ka kibaruya di mɔgɔw ma ni bɛna kɛ kun min na an b'a dɔn a kɛkun ye min ye mɔgɔ caman b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛkun ye ka se ka an lakana yaasa juguw ni fɛnw bɛ se ka dɔn cogo min na mɔgɔ kana carte ta pisi ta o kun fɛ Amara i bɛ taa Alizeri i bɛ kalo 3 kɛ pisi fɛn nɔfɛ i t'a sɔrɔ 3 mois u b'a fɔ ko oui don o don u bɛ na u b'a fɔ ko non monsieur demain on va te donner il t'inquiète tu auras i b'o dɔgɔkun n'i ma farati e bɛ na k'a sɔrɔ i ka fɛn bɛ siriki kɔnɔna na Maroc i t'a ɲini yɛrɛ kuma tɛ k'a ta k'a d'i ma fo ni i taara mɔgɔ minnu ka siribu na n'olu y'a ta k'a d'aw ma donc n'an bɛ fɛ ka t'o sira fɛ a bɛ kɔni depuis san daminɛ n'o bɛ san kalo wɔɔrɔ la k'a daminɛ juin kalo la ka taa se décembre kalo tile 14 ma tile 15 ma an bɛna na simu tigɛ mais kibaruya tɛ di fɛn tɛ ɲɛfɔ mɔgɔ ye sɛbɛnko gɛlɛyalen don denmisɛnninw ka concours ni fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ a bɛɛ degun bɛ mɔgɔw kan u ka to ka bɔ ka kuma mɔgɔw fɛ ka fɛnw ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna u ka se k'a faamu société de bɛ wuli k'a fɔ olu ye wari ɲininaw de ye ni pisi bɛ tigɛra sa ni ye mɔgɔ ka pisi tigɛ par exemple sa ne ka pisi tigɛra e na taa kura ta o i kura ta tɔ i ni sɛbɛn dɔ kɔni na taa o n'o y'a sɔrɔ permis bɛ se ka kɛ k'a kɛ ni ekɔlidenw ka ekɔliden papier ekɔli minnu yɛrɛ kɔlilen don État fɛ n'olu a ka fɛn dɔ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna n'o tɛ nin tantugulama in fana cɛ man ɲi o décision bɛ ta jamana kɔnɔ ne bɛ tɛ fɛn dɔ de faamuya kuma dɔ la quoi mɔgɔw b'u kun fɔ yɔrɔ jumɛn ni Mali la quoi ni degun b'i kan i bɛ taa jɔn de fɛ yen ka taa ɲɛfɔ a ɲɛna karisa nin gɛlɛya in ma anw kan bi denmisɛnninw ye u ka téléphone feere yan pour que ka se ka papier sɔrɔ walayi concours wagati u ka téléphone u y'a feere pour que ka se ka fɛnw sɔrɔ ka soli ka tila ka t'u jɔ ka tila ka taa aranw san yɔrɔ kɔni a ma nɔgɔn fo gouvernement ka hakili to o ko ninnu na parce que kuma dɔ la i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kow kunna quoi parce que mɔgɔ man ka kɛ ko kungo fɔyɔrɔ ci la o tɛ se ka kɛ kungo ɲɛnabɔ kan ka kɛ mɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ kan ka yira service la par exemple sa n'e taara an k'a kɛ Amara e taara sa polisiso la e y'a sɔrɔ e y'i ka arrondissement kɛ yɔrɔ min na e y'a sɔrɔ i m'i ka papier ye mais i b'a fɔ jɔnni ɲɛna n ko polisiw b'a fɔ k'olu sigikun ye dili dɔrɔn de ye olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'o tɛ réclamation kɛyɔrɔ tɛ olu ka yɔrɔ ye donc il faut que mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ min fana bɔ karisa komi e m'a sɔrɔ e kun ye fɛn kɛ yan an ka lajɛ i ka tɔgɔ n'i ka fɛnw ou bien ka fɛɛrɛ dɔ sigi kɔni i ka se ka kuma yanni k'i kɔ don ten parce que caman fana bɛ yen olu fana tɛ k'a sɔrɔ u tɛ k'a dɔn a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na fana a degun bɛ dɔw kan muso dɔ y'a ka papier ɲini o don Amara a y'a ka arrondissement kɛ an ka yan yɔrɔ in de la yan 7e na a taara sɔrɔ fo aw ka sibita sira dugu in tɔgɔ ye di wɛnsɛn a ka papier bɛ foyi yen de an ka misiri welela o ye 3 semaines de ka b'a ka fɛn nɔfɛ yan 13e na a taara ye fo dugu wɛrɛ bon yɔrɔ ni mɔgɔ ma timinanja ka wuli i t'a ye fana il faut k'an ka mɔgɔ fana ka o fana fara o boloda la parce que ɲinini fana b'a la o ni e y'i ka sɛbɛn dilan e de t'a don i b'a ɲini k'i k'a minɛ i bolo yanni mɔgɔ wɛrɛ ka taa ta ka taa baara wɛrɛ fana kɛ n'a ye ko san 2005 kana bila san 2019 na Amara ko sefa wari miliyari 1,266 k'o de tununa an ka jamana kɔnɔ dungo juguya ani yurugu faso cakɛdaw sugubulon sigicogo ale ni baaraw cɛjuguw kɛcogo kibaruya in dira maa min fɛ o ye Seydina Umaru Jara ye ale bɛ baara kɛ Oakley la a ma dan o ma dɛ a ko wari min suyɛna n'o ye sefa wari miliyari 1,000 ni kɔ in ye Amara k'a bɛ se ka hôpital di Mali ɲɔgɔnna 264 jɔ dɔgɔtɔrɔso a b'a fɔ ma ko centre de référence a bɛ se k'o ɲɔgɔnna 1,777 jɔ min ye point ye 3e point ɲɔgɔnna a bɛ se k'o ɲɔgɔnna jɔ
troisième point ɲɔgɔn na a bɛ se k'o jɔ siɲɛ 40 ni fila amara wari in tununa fɛn kelen kɔni b'an ka jamana kɔnɔ ni Mali fonctionnaire ma falen ni Mali fonctionnaire ma faso ka hakɛ défendre kɛ u taabolo ye an bɛ fɛn fɛn na tɛ ɲɛ i ɲɛ bɛ cour d'appel ɲɛ b'a la a tɛ tile la pour que a ka jɔ i b'a dɔn mun kɛra dɔ de tun ye dugukolo san État ka titre foncier dɔ de tun y'a san Ala ma hinɛna Daniel Tesoge la ale de y'i jɔ a jɔyɔrɔ a wagati amara ne ma deli ka min ye fiyewu i b'o de ye anw ka jamana kɔnɔ yan mɔgɔ de bɛ plainte kɛ gouvernement contre la a bɛ taa tribunal la gouvernement bɛ perdu awɔ dugukolo ko la c'est-à-dire faso ka i b'a dɔn ko bi Bamakɔ kɔnɔna na Alpha bɛ taa kuma min na yɔrɔ minnu bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko astrantu yɔrɔ labilalenw mɔgɔ bɛ se k'u nin bila yɔrɔ min na ani ka fɛn kɛ yɔrɔ min na 7 ani kɔ bi 8 dɔrɔn de bɛ yen étage wulilen a dɔw la yɛrɛ c'est-à-dire Mali fonctionnaire i b'a dɔn an ka cadrew jamana cadrew jɔyɔrɔ directeur jɔyɔrɔ u kan ka kɛ contrat de wallahi u kan ka kɛ contrat de o la mɔgɔ bɛ baara kɛ n'i nana a bɛ f'i ɲɛna nin don i bɛ bɔ yen faso ka hakɛ faso ta e k'a jateminɛ n'i ye mairie ta parti mana mairie sɔrɔ n'o ye sugu de ye o maa si tɛ yen min b'a kɔlɔsi c'est-à-dire k'a fɔ ko nin ye jamana ta ye an k'a minɛ ka ɲɛ o tɛ anw taabolo yɛrɛ de la quoi anw t'o dɔn de mais n'i sigira ka finna bɔ karisa i bɛ san 3 de kɛ i kɛ cogo cogo i bɛ san 3 de kɛ i tɛ tɛmɛ o kan mɔgɔw bɛ baara kɛ et puis tant que minnu bɛ sanfɛ kuma la n ko bɛ dugukolo tila k'a morceler i tɛmɛtɔ b'a fɔ ko komi i bɛnna a ma an bɛ nin lot in d'i ma faso ta parce que jamana dugukolo bɛɛ ye jamana ta ye e bɛ se k'a faamuya cogo di ko cour d'appel o jɔli kɛra procès de ye mɔgɔ taara a dugukolo a b'a la n k'a tɛ se ka lakali quoi c'est-à-dire n'o y'a sɔrɔ fɛn bɛ bi ko min bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn taa baarakɛyɔrɔw la wallahi n'i mago bɛ papier ni kunkurunin dɔ la baarakɛyɔrɔ la a bɛ k'i ɲɛna ko papier kunkurunin tɛ wari man ka bɔ fɛn fɛn na wari bɛ bɔ a la Mali baarakɛyɔrɔ pour que u ka se k'u nisɔndiya i kɔrɔ fɔlɔ hali i bɛ anw minnu ye gardien ye i doncogo ka ɲɛ an ka wo yiri la il faut que i ka anw fana arroser fɔlɔ secrétaire bɛ arroser ainsi de suite amara fo ka taa se sanfɛ sinon e ye ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ bɛ se cogo di ka wali dugukolo ta k'o wantɛrɛ k'a fɔ e ɲɛna k'e ta filɛ nin e bɛ sɔn o la cogo di e bɛ se ka sɔn o la cogo di a ɲɛɲini bon nin kɛra cogo di aw y'a sɔrɔ cogo mun kɛra nin nana cogo di non an ye dɔ de ka fɛn dɔ kɛ a ko ta bon vraiment aw kana sɔn nin ma tuguni dɛ Daniel Tesoge Ala ka hinɛ a la a ɲɔgɔnna magistrat caman b'an ka jamana kɔnɔ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kiiritigɛlaw amara wallahi ni n'u ye baro kɛ don o don ni juge ye baro kɛ don o don ou bien magistrat ou bien substitut procureur Touré ninnu i bɛ masaya segin Ala ma ko bɛ jamana in kɔnɔ dɛ wa halisa jamana in ma tila marabagajuguw bolo dɛ mɔgɔw sen dalen don kow kan hali bi jamana in kɔnɔ parce que u ka intérêt de bɛ a la wa ni e da donn'o de la e b'i fa nɛni k'a mɛn i b'i ba nɛni k'a mɛn i hakili tɛ nkalon o nkalon na a bɛɛ bɛ ta ka da i la parce que i bolo da fɛn dɔ kan ko in degun bɛɛ filɛ nin i ma si min ka dakun kun yan parce que datigi fɛɛrɛ sɔrɔ man go n'i ka kuma cayara amara an ka mɔgɔw ye société dɔ bɛ yen australiens ta don a sanubɔyɔrɔ mɔgɔ 3 minɛnen don ka bila kaso la k'a ye na ni papier yaasa aw tun bɛ baara min kɛ a daluya jɛlen a b'a fɔ ma prévu justificatif nana amara a papier ma ɲi u wulila ko ka ɲininka u y'o ta k'o di diɲɛ bɛɛ ma mais u bɛ kaso la kun min na u t'o fɔ mɔgɔ si ye Mali sanu tun ye Mali fonctionnaire de ta ye ani société foyi tun tɛ don jamana kɛsu kɔnɔ Asimi nana ka n'o min redresser sa o kɛlɛ de fana filɛ senna nin ye
i ma bɛɛ tɔnsi wulilen ka jɔ donc ninnu olu ye australiens ye u mɔgɔ 3 de minɛna ka bila kaso la sabula u ye fɛn minnu fɔ ka justificatif minnu di sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma sɔn a ma Asimi dun ko an ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen tɛ to mɔgɔ fɛ tuguni sanuko la dɛ bon Amara juge min b'o ko kunna e ni Ala cɛ o bɛ se ka sunɔgɔ o bɛ fɛn enquêteur min bolo o bɛ se ka sunɔgɔ bon n'olu ma kɛ faso kanuna ye don Amara an bɛ taa min bon pour que olu ka se ka fɛ faso kanuna i b'a dɔn min b'o ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka jɔ olu kɔfɛ a ye taa n'a ye jamana nafa kama o de bɛ senna bi bon man ni mɔgɔ caman ye parce que nin bɛ naw caman de bɔn ouais n y'a sɔrɔ buma bɛ la aw caman bɛ na kɛ surandɛrɛ saridun donna ya sɔnu aw tɛ se wariba y'aw ɲɛna tuguni n'an bɔra yen au conseil malien au conseil islamique olu kun ka kɔngɛrɛ kun kan ka kɛ nin kalo in tile 9 ani a tile 10 o kun tɛ kunu ni kuna sini ye sa wa Amara u y'a bɔ a ma cɛbɔ kɛra 11 ye kuma cayalen don halisa u ye réunion na k'u ka se ka bɛn ko kalata kana kɛ nka denmisɛnninlaka minnu b'a la olu ko ko f'u ka taa kalata la ne bolo gouvernement ka au conseil suspend fɔlɔ u k'u suspend bɛɛ ka t'i ka tɔn kɔnɔ n'a ɲɛma jɔra tuma min u k'a kɛ walima u ka transition sigi a kunna ni gouvernement fɛ ka baara kɛ n'a ye u ka transition sigi a fana kunna o transition mɔgɔw o kana ta mɔgɔ fɛn fɛn filɛ nin ko candidat ka mɔgɔ si kana ta o la u ka mɔgɔ ɲini maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka baara kɛ olu ka bila a kunna yanni u yɛrɛ ka bɛn ko la n'u bɛnna élection bɛ kɛ walima u k'a suspend fɔlɔ parce que ne yɛrɛ min natɔla Amara a ma nɔgɔn dɛ n ye kuma dɔ mɛn réunion dɔ la non c'est pas bon gouvernement kana sɔn dɛ a cɛ man ɲi an t'i to yen fɔ an k'i lebu a y'o to ko ɲuman ye o man ɲi diinɛ ma se o yɔrɔ ma an bɛ taa kuurikaw fɛ yen douane min bɛ kuuri Mali ni Burkina dancɛ la nin kalo in tile 8 olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri senfɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 10 waati camion janbaden dɔ Amara o y'i kunda o ka sa lahawta camion a falen don minɛnw na tewu f'a bɛ tɛntɛgelen ma anw ka maaw olu bɛ k'a boli n'o ye chauffeur ye chauffeurkɛ tun bɛ yen convoyeur tun bɛ yen parantikɛ tun bɛ yen ka taa fara min ye société min yɛrɛ ka minɛnw b'a kɔnɔ o tun bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko chauffeur paranti ni convoyeur Amara olu ka foyi tɛ minɛnko la olu ye donitalaw ye ka taa n'a ye a foyi tɛ se olu ma hali ni mobili kɛra cogo o cogo kɔnɔminɛn ni fɛn olu da ye ka papier de yira nka nin don chauffeurkɛ ma ɲininka parantikɛ ma ɲininka kuma tɛ convoyeur ma société min yɛrɛ ka minɛn b'a kɔnɔ a yɛrɛ papier bɔ k'a di a ka cɛden kun bɛ kɛnɛ kan ye ko minɛn min b'a kɔnɔ ko minɛn 230 Amara ko mun b'aw kun ko a bɛɛ lajɛlen ye samara ye k'an bɛna taa samara de feere ko samara ninnu fana k'olu fana bɛ mun kɔnɔ k'u bɛ minɛn 70 kɔnɔ Amara minɛn 70 mobili kɔnɔna na min kɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko chiffon b'a la dɛ chiffon b'a la min ye matelas ye olu fana b'a la ani nɛgɛ matelas yiri ninnu k'olu bɛ a la a minɛn bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Amara tonne 32 ka bɔ Nigériakaw fɛ yen papier yiralen chef de poste la douane la inspecteur de douane Fuseni Kamara ale ko ko nin tɛ se ka da papier ma ten dɛ kana papier jalan d'a ma ten k'o de b'a kɔnɔ k'an ka ci ka camion lajɛ Amara yan ka di yen ye min ye chauffeurkɛ ye ale kun taa mi da yiri jukɔrɔ ka i yɛrɛ ni na hinɛ a n'a ka convoyeur u y'olu wele k'u kana ni clé k'u kana mobili dayɛlɛ Amara mobili dayɛlɛ fɛn fɔlɔ mun bɔra a bɛɛ lajɛlen ye fura ye cɛnimusoya furaw fura kirikara minnu b'an ka feere pilulu ni biɲɛ minnu bɛ kɛ ka pikiri dɔrɔgu piyɛri kɛ mɔgɔw la min ye OMS yɛrɛ kɛlen don ka fura fɛn fɛn kɔn an ka jamana kɔnɔ o tonne 30 o de yera a kɔnɔna na Fuseni ko k'u ka kare datafɔ dɔ dayɛlɛ Amara u taara sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen a b'a fɔ o ma ko ampoule minnu bɛ kunungulaki k'i bila forme na k'i kɛ kabaro gende kiti o caman tun b'o kɔnɔ n'i dun y'a jateminɛ diɲɛ seleke 4 ka kɛnɛya tɔnba min bɛ yen o ko ni fura minnu filɛ nin n'o ye fura cɛjugu ye Amara a bɛ maa 100 de fa don o don sabula fura ninnu o dilancogo man ɲi diɲɛ seleke 4 tɔ wɛrɛ bɛ yen n'o o ye polyclinique network ye olu ko maa 700
o de bɛ fatu diɲɛ kɔnɔ k'a sababuya kɛ nin furakolo ninnu ye min ye camion in ye a sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ ka minɛnw bɛɛ lajɛlen lajɛ Amara u ko sa ko min ye nin ye ko aw ko samara an ma samara ye aw ko sensɔrɔ an b'olu ye ko a ko bɛ kɛ cogo di chauffeur kɔni kuma t'a la o société tigi yɛrɛ ka cɛ bɛ yen ka ban a y'i ɲɛ jɔ chauffeur la chauffeur ko k'i ka nin ɲɛ jɔ ɲɛ na dɛ ne ye donitala de ye ne ka paga t'a la a y'a chargé m'an bolo ma ka foyi la ne b'a k'a kɔndi sisan sa min ye Fuseni n'a ka mɔgɔw ye u ye tɛgɛ da u kan k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye min ye mobili ale saisira n'Ala sɔnna a ma sariya tigilamaw olu na baara kɛ inspecteur régional de douane Amadou Konate n'a ka cɛdenw k'u ka fo wulikajɔ ni cɛsiri la ani k'u hakili to u yɛrɛ la yan foyilakaw fɛ yen sifu tɔgɔla so min bɛ yen Abdul Kasim Fɔnba ale y'o kurunbɔ kari kunungo ministre de la jeunesse ale tun b'o kɛnɛ kan min ye gouverneur n'o ye wele général de brigade wele ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan ka taa se maa ma falen fɛn fɛn na ani diinɛtigiw ni denmisɛnninw ka tɔn ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yanfoyilakaw fɛ yen yanfoyila ale sifinso in Amara ko salle belebeleba 2 bɛ a la ɲɛnajɛso min bɛ se ka maa 500 ta o b'a la vestiaire 2 o bɛ a la siyɔrɔ n'o ye chambre à coucher o 4 bɛ a la bureau 2 ɲɛgɛn 6 ani kɔnɔna ɲɛgɛn 1 min ye douche ani salon ni ɲɛgɛn dɔ o fana bɛ a la Amara ko min ye wari bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min kɛra ka so in jɔ o ye $95,000 ye so in kɔni baaraw daminɛna kabini san 2019 sabula yanfɛla denmisɛnninw olu kun ye ni laɲini kɛ a mɛnna u ko sa ko min ye baara fɛn ye a kɔni bɛna nafaba ɲɛ sifinnakaw ye u yɛrɛ na fiɲɛminɛ yɔrɔ sɔrɔ u na kalankɛyɔrɔ sɔrɔ min ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ u n'o fana sɔrɔ min ye denmisɛnw ye u yɛrɛ ka kabaroli minnu bɛ kɛ kuma o kuma n'u bɛ ɲɔgɔn ye ba minnu kɛ sa u ka yanfɔyila kɔnɔna na k'a na se ka kɛ o baara kɛyɔrɔw ye nafaba min yɛrɛ b'a la ka tɛmɛ o bɛɛ kan Amara o ye ka to ka denmisɛnw wele sɔn ka kalan k'u kunna sifinw min ye fasodenɲumanya waleya olu bɛ se ka kɛ cogo min na Buguni gouverneur a ko k'u ka yɔrɔ in minɛ ka ɲɛ ale ni monsieur le ministre bɛɛ k'u ka yɔrɔ in minɛ ka ɲɛ ko sabula n'a ɲɛna kosɛbɛ don nataw la olu yɛrɛ nana to ka na kalansenw sigi ye yaasa sifinw u bɛ se ka bɔ kunpa la cogo min na n'an bɔra an bɛ taa sɔrɔsiw ka gun kan min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye kalan kɛ sa panneau solaire o sigili la sen kan sɔrɔsiw olu tɔgɔ la u ka kalan kuncɛli o baara kɛra segukaw fɛ yen denmisɛnnin 84 Amara olu ye nin kalan in kɛ min ye électricité bâtiment ye a ye tali kɛ o la sa service social ale kɔni kun y'u kɔkɔrɔma don baara kuncɛtɔ sa u ye minɛnw d'u ma minɛn min b'a to nin waati in na u yɛrɛ bɛ se k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye a kɛra Segu Amadu Tal ale kɔnɔna na baara ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ service social directeur bolo n'o ye colonel major Birema Samake ye ka taa se finitigi ɲɛmaa minnu bɛ Segu kɔnɔna na minɛnw kɔni ni donbolo o dira denmisɛnninw ma yaasa u yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baara kɛ ka u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na nin waleya in k'a bɛ tali kɛ sɔrɔsiw olu ka dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin sifinw ma sifin minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ n'u b'a fɛ k'u boloma yɛlɛma service social ale ka hukumu o kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya o hukumu ɲinini na hali bi an ka jamana kɔnɔ min ye cɛfɔ ni kan bɛɛ sigili sen kan sa Pinochet ale n'a ka maaw ko nin kalo in tile 35 ma Amara u fana bɛ ka larawuliw kɛ yaasa min ye charte pour la paix ye a bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taamali la sa min ye Ablaye Diop ye nin waati in na ale bɛ Irisilakaw fɛ yen Mali ni Irisi kun y'i boloda sɛbɛnw sɛbɛnna Amara n'o ye sɛbɛn mafalenw ye bɛɛ ni kelenyaw o ɲinini hukumu kɔnɔna na min ye Irisilakaw ye u ko ka taa a denguli sɛbɛnw dilan koyi denguli sɛbɛnw o ye ka sɛbɛnw k'a la sa min b'a yira k'a fɔ ko Irisi yamaruyalen don ka baaraba minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ Sergei Lavrov ale ni Ablaye Diop n'a ka délégation Amara u ye tile kelen kɛ o baara la Irisi ni farafinna kan ka ɲɔgɔn ye nka min n'o cɛ sa Mali yɛrɛ kɔni ale ye sangalama jigin ka na n'a ka maaw ye fɛɛrɛ minnu sigilen don baara minnu kan ka kɛ Diop n'a ka kankɔrɔsigiw bɛɛ lajɛlen u ye tile kelen kɛ u ni Sergei Lavrov u bɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen lajɛ a ye ngɔri in bɔ yan a ye nin fara a kan yan maliyɛnw nin ka ko ye nin ye a ye nin ta nin ka don ba la joona nin ka se ka teliya Amara u y'o larawuliw bɛɛ lajɛlen kɛ yan'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ sommet Afrique Russie o kɔmasegi baara min bɛ senna o kan Diop a tilalen kɔ o baara la pewu tuma min Amara a ye Irisiw ka sanayɛlɛ kalanso o vice ministre a n'o fana ye ɲɔgɔn ye Irisilakaw kɔni ko k'u ni Mali wa fo dayimu kayimu nin waati in na u bolo kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo
u y'a yira fana ɲɔgɔn ye sen fɛ irisi ale ka dɛmɛ o bɛna se mali ma wa o selen no mali ma fana min ye Ukraine bɛ ka banbanciwale ni ka wale kabaw kɔkɔrɔ doni min kɛ cɛncɛn fo ka jamana la u y'o fana kɔnfɔ ka se a dan na Ablaye Diop ko ni ala sɔnna ma laɲini minnu kɛlen filɛ ni irisilakaw fɛ yen n'a segira ka na a n'a o kɔmasegin baaraw bɛɛ lajɛlen na jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan a mana wula in na Diop ye discours min kɛ irisilakaw fɛ yen an n'a a faranfasiya bamanankan na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min ka kɛ ni waati ale koronnen don an bolo bi sɔgɔmada in na farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na Mali ale ni Mozambique kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mozambique ni Mali sakɛ parce que an de bɛ ka t'olu fɛ yen tile 5 na Coupe d'Afrique Maroc tagali o éliminatoire hukumu kɔnɔna don Amara balontan kan ka kɛ Maputokaw fɛ yen Aigle ka entraîneur n'o ye Tom ye ale ni degekaramɔgɔ tɔw olu bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan ka ban u bisimilara ka ɲɛ maliyɛn minnu bɛ yen fɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min Bamako yaasa kunungo fédération malienne yanni saison ka daminɛ Esad ni Joliba olu ka senkɔrɔma donnoli baara hukumu kɔnɔna na sa u ye farikolo ɲɛnajɛ min sigi sen kan n'o ye mini tournoi ye kunungo Mamadou Konate la Joliba ale 2-0 kɛ Real la Esad malien ale ye wasa don AS Bakarijan na 3-1 ni ala sɔnna ma ɲɔgɔn dan in a bɛ to senna Amara sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko tile 3 don première journée ni deuxième journée ni troisième journée o de b'a la min ye première journée sa stade kɔni ale sera ka se sɔrɔ ale ye Bakarijan minɛ 3-1 Joliba ale ye wasa don Real la o fana kɛra 2-0 ye ni waati na sa mercredi nata n'o ye tarata don ye halisa Mamadou Konate la Amara nɛgɛ kanɲɛ 16 waati Real ale bɛ Stade Malien bisimila n'o bɔra yen sa AS Bakarijan ale bɛ Joliba o bisimila min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen sa a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ Mamadou Konate ale kɔnɔna na bonya ani karama o kɔnɔna na AGSM n'o ye Mali journaliste ka tɔn ye farikolo ɲɛnajɛ journaliste ka tɔn ye olu tun bɛ Buguninkaw fɛ baara la baara min ye tali kɛ sa u ka sɛbɛnw lafalenni kan ani b'a fɛ ka ɲɛda kura min d'u ka tɔn ma u yɛrɛ ka su kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sa n'a fɔ ma ko AGSM tɔgɔla su o tako 12nan baara olu fana kɛra kɛnɛ kan ye u kɔni u ka sɛbɛnw dilan kura ye min ye u ka kɔngɛrɛba yanni o cɛ AGSM tɔnden kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ kunnafonidi kɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Buguninkaw fɛ yen n'ala sɔnna ma maa minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ Amara wulada in na an na olu tɔgɔ da maaw tulo kan nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoni na ka bɛɛ lajɛlen fo arajo minnu b'an kɔkɔrɔma don Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u fo dugutigi Seydou Sangare an ka foli bɛ s'a ma min ye Sori Kɛmɛso an tɛ se ka ɲinɛ ale kɔ cogoya si la Bayiba mairie du district kɔnɔna na Maraka Samake k'ale fana fo Seydou Kourbe Jara an ka foli bɛ s'a ma min ye colonel Siri Lamine Traoré bamanan ale bɛ Ezo la Thierno Oumar As Diallo le jeune k'a fo ka Bouna Babi fo Menakakaw fɛ yen Ibrahima Tunkara Bim Batima Amara a bɛ dugu la han a nana ka bɔ Faransi a y'i kunda Kayi ka dɛrɛgɛtɛman na dɛ a bɛ Kayi min ye Tunkara ye a bɛ dugu la yan Gawusu Traoré bɛ Faransi an b'a fo min ye Sori Sako ye ale y'an kɔrɔkɛba ye a bɛ Canada an ka foli bɛ s'a ma Isa Konate États-Unis Lucas Dakuna an b'ale fo Houstonkaw fɛ yen Jaba Sidibe n'a bɛ Salilakaw ka sigi la an b'a fo Bole ka taa se colonel Assa Badialo ma madame le ministre k'an b'a fo Siriman Bacili Bayi Jagite Ablaye Ɲagate Madina Jara ale bɛ Atlanta ni waati na k'a fana fo ka bien Sidi Babi ale douanier ka foli ta ka ɲɛ s'a ma Ibrahima Sako ale bɛ Dakarkaw fɛ yen ale ni Papisi Diallo k'olu fana fo Amadou Gassama o bɛ domaine kɔnɔna na min ye Jankuba ye Bako a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen suguba kɔnɔ Raphaël Mungoro an bɛ ale fo bureau des enquêtes la ka Abdramane Jakite fo o fana ye douanier bureau des enquêtes la u ka ɲɛmaaba o ye Amadou Sanogo ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo bureau des enquêtes la douane ale kuru kɔnɔna na Falajɛ yan u ka ɲɛmaaba sa n'o inspecteur général de douane Amadou Konate k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra ye INPS la sa an bɛ Moribo Daɲɔ n'a ka maaw fo ressources humaines na an tɛ ɲinɛ Tata Fofana kɔ ale ye commune 6nan chef d'antenne ye INPS ɲɛmaaba k'a fo n'o ye Ousmane Karim Kulubali ye k'a ni baara min ye SMSS ɲɛmaa ye Isaka Kone k'a fana fo Général Buba an b'a fana fo Kanamu kɔnɔna na Kekuta an b'ale fo Kucalakaw fɛ douane na ka Kekuta sababuya la ka Kucala bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada na ka douaniers bɛɛ lajɛlen fo Amara k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an bɛna segin ka na yan kibaruyaw kɛnɛ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko halisa Ala ka Mali bɛɛ lajɛlen basigi Ala ka lafiya don Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma dɔngɔnɔw an ŋaniya ɲuman b'u fɛ Ala ka na ni basigi ni lafiya ye u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to cogo min na k'u ka baara kɛ k'u ka sɛgɛnw kɛ k'u ka sɛnɛw kɛ k'u ka baganmaraw kɛ k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ka mara Ala k'o nɔgɔya an n'u bɛɛ lajɛlen Ala ka tile yɛrɛ caya Yirimajɔ ATT Bugu
759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko taare sabula min ye école franco arabu kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco arabu kalan ye k'a daminɛ première année la sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco arabu kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondenw ye n'o ye château ye o fana